Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بلمو أمبي ألا تنوكا ولنيمان دون كسالي دانفون لسون هرمانكا نوي آمنة الدين أني عبد الله الدين عبد المطلب مودين أنا سمغو أني ماوما دي سونا كتوكو وكا دين اندمي uni anuka nafolo la ala ka ambela jilenye o jamakolu sanumaina jumado novembre kalo tle bisaba samba fla ani tanishegi mama irabu kawyuka juma misri kolobu kari misri mini a joli sababu nyuma no bora société baramusola uka wulika jow bela jelen kofe jago sirala nga umanyina ala ni yoroko sabula ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abafa ka hadisa sanumauna kafoni mami nye ala ka sojo dugukole nkan ka don ala be sojo atigila moy aljanna konnana wala ambanyina Allah subhanahu wa ta'ala fe mamunun kera nin ko sababu nyumae ala ka nin nyona sojo uye aljanna konnana kaira aula ka fo misri min flenie adamne fukata se akunceli baroma abena sangele bara onyogonama misri injora katlaka satojo akonnana wala sa jiko be se ka noya anika kalanso jo wala sa kalami se ka ke akonnana ina fo folo ladala misiru kunye kala yorodi o kumu konnana ka keni misiri ndaleli mo bora fambela jilen fe kana be baraima tugutigu katase uka meruma anima were munun bora fambela jilen fe kana uka nisondia njira akene kono shirifla jabrani to yala ansiraka misro anga je ka nyama dawfi Allahu akbar Allahu akbar الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
واتقوا الله عباد الله، فإن التقوى خير الزاد ليوم المعاد. أيها المسلمون، المساجد بيوت الله، وهي أحب الأماكن إلى الله وأطهر ساحات الدنيا وأنقى بقاع الأرض. منها شع نور الهداية وبزغ فجر الدعوة، وفيها تزكي الأنفس وتقر الأعين وتهدأ القلوب وترتاح الأرواح. ولهذا أمر الله جل جلاله بإقامته وعمارته، وشهد لأهلها بالإيمان والهداية، فقال سبحانه وتعالى: في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. أمبي الله تعالى فوق ولمن دون كبركده masamin do ale de yamarali ke ka so be se ka jo chogomi ka kila ku sanuya dugo kolo sanfela la. Ambe Allah taala fo Allah taala mi ban kanda nale de kanda bay on ye kanda jonyi ambe kanda nyini atigi fe Allah taala ka hinambela kambela jelen kanda. Allah taala ko amma qur'ane bakono akum madi bali Allah taala kam misri jo ma min dara ali alala kalimane alala kadda dona ban fenana o kofe a seli jɔcogo ɲuman na a ye jaga bɔ bɔcogo ɲuman na a ma sira foyi ye fo n'a kɛra masaba Alahu taala kelen ye. Alahu taala ko a ka kan o tigilama k'o ka fara kanda jɔn kan. fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin. an bi seereya ka dengɛnɛya ko bato masa si tɛ yen mun ni bato ka kan tiɲɛ lakika la fo n'a kɛra masaba Alahu taala kelen ye. a kelen don a ka danni na, a kelen don ani bato ka kan o togo ɲumanw ani mangutu ɲumanw a bɛɛ lajɛlen dafara ni masaba Alahu taala kelen pe de la. ka seereya ko kura ka dengɛnɛya Alahu taala ye cidenw nafusamanti min ci anw ma, o ciden mana fɛn wɛrɛ yira anw na fo nin ka ɲi an y'a kɛ, a ma dɔ wɛrɛ si yira an na fo nin ma ɲi a y'aw yɔrɔ majanya ka bɔ a la, ka tila ka kɛnɛw la sanuma ni kɛnɛw la yɔrɔ ɲuman k'o yira an na k'a fɔ k'o de ye misiri ye. an b'a ɲini masaba Ala fɛ kisi ni nɛɛma caman Alahu taala k'o kɛ Ala ka ciden ka sallallahu alaihi wasallam a n'a ka so dunke sanuma. Alahu taala sɔnna ka minnu bɔ Ala ka ciden na alaihi salatu wasalam, a n'a ka so dunke sanuma. Alahu taala sɔnna minnu fana ka bɔ Ala ka ciden na sallallahu alaihi wasallam, a n'a ka sahaba belebelew minnu ma Ala ka ciden janfa ɲɛcogo a n'a yɛlɛ cɛ. Ala ka ciden ma kɔfilɛ don kelen ka sɔrɔ minnu tɛ a kɛrɛfɛ. ni Ala ka ciden taamana sahabaw bɛ yen, n'a taara kɛlɛkɛyɔrɔ la sahabaw bɛ yen, a ma wuli ka jɔ si kɛ f'i ka taa sɔrɔ sahabaw de kɛrɛfɛ fadila Ala ka ciden ka sallallahu alaihi wasallam. a ka kan duwawu ka kɛ ninnu ye, a ka kan waleɲumandɔn ka kɛ ninnu ye, ka sababuya kɛ u ye baara min lase anw ma n'o de ye silamɛya baara nin ye. Ala ka ciden cira Alahu taala fɛ subhanahu wa taala, mais Ala ka ciden ma taa gun wɛrɛ si sanfɛ ni Azi tɛ. wa Azi dugu bɛɛ yɛrɛ fɛnɛ tɛ dɛ. Ala ka ciden danna dayira fitinin dɔ de kɔnɔ dɔrɔn, sahabaw de bɔra ni diinɛ nin ye k'a lase hali an fɛ farafinna ya kɛra masaya o, kɛra ma kɔgɔjiya ɲɛ la, kuma tɛ ka don kulun kɔnɔ, kuma tɛ ka se Afiriki kɔnɔ ya. nka jɔnw sera ni diinɛ ye ya? o sahabaw don. maa fɔlɔ min sera ni silamɛya ye anw fɛ Afiriki kɔnɔ ya, a y'a daminɛ jamana min ka Egypte. nka jɔn fɛnɛ don sahaba dɔ de kun don. o b'a yira wajibi don anw ka o sahabaw kanu ka ye dusukun na, an ka tila ka foli lase u ma, ka tila ka duwawu k'u ye. ne b'o de fɛ yen, n ko sahabaw bɛ nini kɛnɛ min kɛ i kana se. sahabaw bɛ nini du min kɔnɔ i ka bɔ o don la hali ni bɛ sa luwanze la, ka da ka Ala ka maabaw don Ala ka ciden bɛ fatu waati min a jɛnna ninnu ma. kira bɛ diɲɛ bila waati min a sɔnnen bɛ ninnu ye, o fana sɔnnen bɛ a ye. a dan ye Alahu taala yɛrɛ ka ninnu tazikiya radiyallahu anhum wa radu anhu. an bɛ duwawu de kɛ Ala k'an kɛ sahabaw kanuba ye. Alahu taala ka kisi n'a ka nɛɛma caman Ala k'o k'aw kan, ani maa minnu bɛ yen k'i sen da ni ma kofɔlen ninnu sen da nɔ kan fo ka taa se don ma an bɛɛ lajɛlen bɛ wuli k'an jɔ masaba Ala ɲɛkɔrɔ don min. an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o k'an bɛɛ lajɛlen ka don na don sɔn hɛrɛma ye. an baden alisilamɛw, an ka jɛ an ka sira Alahu taala ɲɛ. adamaden i ka baara si tɛ yen mun b'i nafa ni Ala ɲɛsiranɲɛ bɔra a la. i bɛ seli min kɛ fu don ni tɛ sira Ala ɲɛ, i bɛ su min kɛ kɔngɔlaminɛ ni ji min na minɛ gansan don ni Ala ɲɛsiranɲɛ t'a la, wa i bɛ wari min bɔ i kunna an bɛɛ b'a dɔn wari bɔ ma nɔgɔ, nka dili bɛ k'i bolo fu ye n'o y'a sɔrɔ i ma di Alahu taala kama. wali hiji yɛrɛ bɛ k'i bolo turusi de ye ni m'i ka hiji kɛ Alahu taala kama.
baara tɛ yen k'i bɛ baraji sɔrɔ a la n'a ma sigi ala ɲɛsiranɲɛ subazima kan innama yataqabbalu llah min almuttaqin ala ko a bɛ minɛli kɛ jɔnw na o y'a ɲɛsiranɲɛ jɔnw de ye o b'a yira maa o maa n'i ye ala bato sira wɛrɛ fɛ a ma kɛ ala kama i ma siran ala ɲɛ e ka baara bɛ kɛ haba'an mansura wa qaddimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura maa minnu bɛ yen k'u bɛ t'u ka baaraw sɔrɔ kiyama kɛnɛ ka poussière guanguan don ni fiɲɛ wulila a bɛ taa n'a ye o ti maa wɛrɛ si ye maa minnu ye baara kɛ ala ko t'a la i ye baara kɛ a ma sigi subazima min tɔgɔ ko ala ɲɛsiranya an b'a ɲini masaba ala fɛ insha Allah ala k'an ka baara ninnu sabati a ɲɛsiranya kan baara minnu bɛ yen n'u bɛ kɛ baara fu ye diɲɛ ni kiyama ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen ka baara kisi ka bɔ a bɛɛ ma an baden alisilamɛw an kan ka alaw taala fo ala ka donw ka ca nka donw ti kelen dɛ ala ka donw ka ca nka donw ti kelen dɛ don bɛɛ la kuntigi ye juma don de ala kira ko ten sallallahu alaihi wasallam alaw taala ye don da an yɛrɛ ko tile ye tile 7 ye an ka tile fɔlɔ o ye dimanche de ye hali n'o y'a sɔrɔ an b'a daminɛ tɛnɛn na n'o tɛ arabukan na wahidu o ye ahadu de ye o b'a yira don fɔlɔ o ye kari de ye tɛnɛn tɛ dɛ tɛnɛn ye tile 2nan ye o de ye arabukanama ye isnɛni ye tarata o ye tile 3nan o de ye sulasa ye araba o ye tile 4nan o ye arba ye o ye arbiya ye ka taga ten fo ka taa sɛmɛni don dafasa o b'a yira alaw taala sɔnna ka bi juma don yira an na an fa adamadana ka bɛn juma ma ala y'a don arijinɛ kɔnɔ juma kelen ka bɔ arijinɛ kɔnɔ juma kelen ka na dugukolo sanfɛ yan ala kira ko sallallahu alaihi wasallam hali diɲɛ wuli k'a bɛ kɛ juma don dɔ de fɛ mɛlɛkɛ ka buru minɛ k'a fiyɛ bɛɛ ka sa k'a bɛ bɛn juma don dɔ de ma o b'a yira juma tɛ juma don gansan ye dɛ ala k'e garijɛgɛ don juma na i ka bɔ i ka so kɔnɔ k'i ka baarakɛyɔrɔ ye k'a to yen ka n'i sigi ala ka so kɔnɔ juma don ye hɛrɛ ye ka ala tan maa caman bɛ yen nin waati bɛ k'a sɔrɔ bari la a tɛ dɔwɛrɛ si la ni ala sɔsɔ tɛ gulɔmi ani jɛnɛya ni ala sɔnna k'e yɛrɛ kisi ka bɔ o la k'e ka n'i sigi ala ka so kɔnɔ alaw ta ala tan ala ka tila k'i kunnadiya k'i bɛn alaw ta ala ka donbaw seli dɔ fɛnɛ ma n'o ye jumadon ye ka da kan ni maa min bɛnna jumadon ma i ka tila k'a seli juma tile ye donba ye ka tila ka na misiri kɔnɔ ka seli o don fɛnɛ nin fɛnɛ ye don na belebeleba ye sa dɛ i tuma na seliw ye ɲɔgɔn sɔrɔ i kan ka alaw ta ala fɔ ala sɔnna ka dugu jɛ e yɛrɛ ka bɛn jumadon ma alhamdulillah maa joli de bɛ yen n'a su bɛ maaw bolo sisan o bɛ ka kɔni waati banabaatɔ joli de bɛ yen n'a dalen don a tɛ diɲɛ yɛrɛ kalama dumuni min bɛ d'a ma fo maa wɛrɛ tigɛ dumuni min bɛ d'a ma ji min bɛ d'a ma maa wɛrɛ de b'i bolo don a tɔn kɔrɔ ka ji d'a ma ala sɔnna i ka taama ka bɔ i ka sigida la ka n'i sigi yan k'i ka alaw ta ala fo tiri jɔli diinɛ kɔnɔna la fila don innama ya'muru masajid Allah dɔnnikɛlaw ye aya nin kɔrɔ kɛ fɛn fila de maa min bɛ misiri jɔ hisiyan ani maa min bɛ misiri jɔ ma'anawiya imaratul masjidi hisiya wa imaratul masjidi ma'anawiya ka misiri jɔ hisiya ina fan fila kɔnɔ cogo min na ten nin baara ninnu tɛ baara nɔgɔma ye dɛ ka yɔrɔ dɔw la kori hali dugukolo yɛrɛ sɔngɔ ye joli ye ka tila ka na so jɔ a sanfɛ an den bɔgɔ tɛ waatiw tɛmɛra an ka misiriw kun ye karatabugu de ye ka guwaw jɔ a bɛ seli a kɔnɔ ka bɔ o la ka na misiriw kɛ bɔgɔw ye ka tila ka bɔ o la ka misiriw jɔ ka kɛ an duuru ye maa min bɛ misiri jɔ nin cogo la a bɛ seli a kɔnɔ tile t'aw sɔrɔ aw bɛ seli a kɔnɔ hali ni san nana aw hakili latigɛlen don o fana ye misiri jɔlen ye bali an yɛrɛ b'o de faamu ni misiri jɔ ye ka yɔrɔ dɔ jɔ tile fariyara cogo cogo aw bɛ seli a kɔnɔ san nana cogo cogo aw b'a kɔnɔ ventilo bɛ aw kunna kura yelen fana bɛ yen alhamdulillah nin hɛrɛba ye maa min b'o jɔ ala kira k'o tigilama ka ala la sallallahu alaihi wasallam maa o maa hali tuba ni bugu yɔrɔ n'i y'o jɔ alaw taala ye k'ala b'a ɲɔgɔnna jɔ ye arijinɛ kɔnɔna na ni ye misiri jɔ alaw taala ye y'a dabɔ ala ɲɛda ɲinini kama dɛ man bana lillahi masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu lahu mislahu fil janna maa o maa ye misiri jɔ alaw taala ye y'a dabɔ k'ala ɲɛda de ɲini k'ala b'a ɲɔgɔnna jɔ ye arijinɛ kɔnɔna na an bɛ jɛ ka duwawu de kɛ an balima minnu ba ka u ka nafolow ta nafolo bɛ cogo min na bi an bɛɛ b'a dɔn nukɔnɔ si don maa minnu bɛ ka jɛ u ka wariw kɔ bi ka sɔrɔ a ka d'an ye balimaya bɛ ka tigɛ a nɔfɛ sinji bɛ ka fara a nɔfɛ den dɔw bɛ ka kɛ dangaden bi nafolo yɛrɛ kanu kama maaw bɛ ka sira da ɲɔgɔn ɲɛ ka ɲɔgɔn fa nafolo min kama e ka jɛ i ta o kɔ k'o don so la i tɔgɔ tɛ fɔ a kɔnɔ k'o don so la i fasa tɛ d'a kɔnɔ k'o don so la hali maaw tɛmɛtɔ la jɔn ye nin jɔ maa tɛ tɔgɔ fɔ yɛrɛ maa min b'o baara kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ a ma nɔgɔn dɛ o tigi ni duwawu ka kan dɛ an b'a ɲini masaba ala fɛ nin baara ninnu kɛbaa alaw taala k'u sara hɛrɛ la
an b'a ɲini Alahu Taala fɛ maa o maa ka dɛrɛmɛ kelen donna nin na Alahu Taala k'a k'a tigilama ye arijinɛ sara ye ka da kan i tɛ nimisa baara min kɛlen na wallahi o baara la ɲɔgɔnna dɔ de ye nin ye dɛ alakira ye nin de fɔ sallallahu alaihi wasallam wa o baaraw kɛbaw de fɛnɛ bɛ ka nin baaraw kɛ dugukolo sanfɛla la ka misiri jɔ alhamdulillah k'a di Ala ma i tɛ tɔgɔ ɲini i tɛ jamu ɲini kuma dɔ la min yɛrɛ y'a jɔ hali misiri entretien an bɛ tila k'o bɛɛ de gule la ni ma ɲa ma an dɛsɛra kuransɔngɔ la dɛ ni ma ɲa ma hali a ji wari an dɛsɛra la o misiri jɔbaw bɛ yan ka misiri jɔ Ala kama ka tila k'a fɔ bɛɛ ye a kuran wari n yafara maa si kan'i ka dɛrɛmɛ kelen don a la a ma nɔgɔn dɛ kɛrɛnkɛrɛnya la an ka bi waati bɛɛ bɛ kule la kɛnɛma mɔgɔ fara kɔnɔna mɔgɔ kan an bɛɛ bɛ kule la wa o gɛlɛya an bɛɛ bɛ seereya a bɛ yen waatiw tɛmɛna sugu kɔnɔ kunun maa dɔw tun bɛ kule maaw fɛ de nka bi kulekan min bɛ ka bɔ tiɲɛ don dɛ namara si tɛ bi kulekan na i bɛ sugu kɔnɔ i tɛ sugu kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen o b'a yɛrɛ k'a fɔ maa k'i to o waati kɔnɔna la ka wari bɔ alakira y'o de fɔ sallallahu alaihi wasallam sarakati min ka fisa ni sarakati bɛɛ ye e yɛrɛ b'a ka banaya nata kuma min i b'a ka sira fantanya ye i bɛ fɛn bɔ i kunna o kuma k'a di Ala ma kira ko de ka fisa ni sarakati bɛɛ ye Allahumma rabbi nin baara ni Ala ka bila ɲumankɛlaw ka mizani kɔnɔ an balimakɛ min n'a ka baarakɛ ɲɔgɔnw sɔnna k'o ka nafolo ta ka don nin na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka remplacer fɛn na fɛn min ka bon ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan misiri jɔcogo filanan o de ye imaratul masjidi ma'anawiya ka misiri jɔ ni misiri yɛrɛ baara ye n'o ye bato ye o ka gɛlɛ ka tɛmɛ so jɔli kan dɛ maa min bɛ misiri jɔ ni seliya kɔnɔna na o tigi de ka bato ka gɛlɛ o ka baara ka gɛlɛ ka tɛmɛ maa min yɛrɛ bɛ so jɔ parce que n'i ye misiri jɔ ni mɔgɔ ma seliya kɔnɔ a tɔgɔ tɛ misiri ye dɛ misiri tɛ an ka kan ye o fila kan tɛ kɔrɔbɔrɔ kan tɛ maraka kan tɛ arabu kan de an y'o de yɛlɛma k'o k'an ka kan ye misiri n'o tɛ a lasili ye jumɛn ye masjid misiri an ka munna tɔgɔ dara masjidi maaw bɛ sujuru min k'a kɔnɔ innama sumiya masjidu masjidan likisrati sujudi fi misiri tɔgɔ dara ko misiri dɔ wɛrɛ si t'an bɛ sujuru min k'a kɔnɔ bon o b'a yira n'an ye so jɔ ni seli tɛ k'a kɔnɔ misiri tɛ dɛ a bonyana cogo o cogo ni seli ma k'a kɔnɔ misiri tɛ tugun wa misiri dayɛlɛ yɔrɔw caman na i bɛ jama camanba ye mais kalo kelen kɔfɛ n'i donna o misiri kɔnɔ farida seli la i b'i yɛrɛ ɲininka juma tɛmɛlen ne donna misiri min kɔrɔ kɔri yan don maa ni maa ti bila ɲɔgɔn na maliyɛn ka juma seli la dɛ ka juma misiri ye yɔrɔ la k'a ti fa an fɛ yan a man ca dɛ hali burusi kɔnɔna la an b'an seko k'a la mais fɛn min ka gɛlɛn anw ma o de ye farida seli ye misiri kɔnɔ juma ye kunɲɔgɔn kɔnɔ siɲɛ kelen a tile kɔnɔna na siɲɛ 5 ka n'o kɛ misiri kɔnɔ a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn mɔgɔ caman ma dɛ hali n'an ye seli waati dɔ kɛ an bɛna seli misiri kɔnɔ seli waati wɛrɛ bɛ yen an bɛ colo an tɛ ye tuguni a y'aw jija a ka misiri kɛ misiri ye misiri bɛ kɛ misiri ye ni seli de misiri tɛ kɛ misiri ye k'a jɔcogo ka ɲi seli min bɛ k'a kɔnɔ o de ye misiri ye nka ni seli tɛ k'a kɔnɔ so jɔlen dɔ de b'aw bolo misiri tɛ o de kama an bɛ dugawu k'an balimaw ye minnu sigiyɔrɔ bɛnna burusi kɔnɔna ma dɛ o balima minnu bɛ kɔfɛ u bɛ wariw fara ɲɔgɔn kan ka taa so dagabanaba dɔ jɔ u ye burusi kɔnɔ miliyɔn kɛmɛ fila an sereyara dɔw la misiri dɔw jɔra village la valeur bɛ taa miliyɔn 200 la a dayɛlɛli don an yɛrɛ bɛ yen nka o dayɛlɛ juma mana bɔ a la n'i donna o misiri kɔnɔ sɔfa kelen dafalen i ta ye ka sɔfa kelen dafalen a kun n'a kun i ta ye misiri kɔnɔ maa si tɛ se burusi kɔnɔna dɔ yɛrɛ bɛ yen an ka yala senfɛ an taara yen misiri ma wele misiri ma kɔrɔta an y'an jatigiw ɲininka n ko tuma misiri tɛ yan wa k'a bɛ yan ko komi an bɛ samiyɛ la ko dugutigi ni alimami farala ɲɔgɔn kan ko ka samiyɛ di sɛnɛkɛlaw ma ko ka misiri datugu ko ka misiri datugu sɛnɛkɛlaw ka fɛrɛ o ka sɛnɛ ma ko ka misiri datugu o misiri an y'a ye ŋɔni de tigɛlen don ka don misiri da la ko ye ŋɔni k'a la ko saga ni baw ni faliw kana don o tuma mɔgɔw yɛrɛ ka t'u ka foro la sa ala yɛrɛ bɛ yafa an ma samiyɛ la o y'olu yɛrɛ ka idéologie o y'olu ka hakilina ye o de kama an balima minnu bɛ burusi kɔnɔ a ye hinɛ o la dɛ kuma dɔ la a ka d'u ye nka u b'a sɔrɔ cogo di u fana t'o dɔn dɛ misiriw bɛ ka jɔ duguba kɔnɔ yan tiɲɛ don mais burusi kɔnɔna a y'a hakili to o la n'a ye misiri jɔ a ye mɔgɔ dɔ ta a k'o bila ye mun bɛ mɔgɔw kala mun bɛ ala ka diinɛ yira u la mun b'a yira mɔgɔw la nin de ka kɛ nin kana kɛ n'o kɔni tɛ olu bɛ ɲɔgɔn kan ye olu bɛ fɛn min dɔn sɛnɛ ani bagan mara ni bagangɛn e yɛrɛ bɛ taa jigin u la k'u tɛ silamɛya la k'a sɔrɔ jɔn de fana taara s'u ma ye jɔn taara f'u ye n'an y'a bɛɛ da Bamakɔ kɔnɔ yan an bɔra yɔrɔ dɔ de la ka se yan dɛ an bɔra yɔrɔ mun na an k'u fana hinɛ minɛ n'an ye misiriw jɔ ye a ye kalansow jɔ a ye maa dɔw ta a k'u sara ala jati kama a k'olu bila ye o fana bɛ se ka seli ni mɔgɔ ye cogo min na nin de ye baara ye dɛ
n'o tɛ n'i ye misiri jɔ k'a di mɔgɔ ma seli tɛ ka k'a kɔnɔ kalan tɛ ka k'a kɔnɔ tɔgɔ kɔni b'a la e bɛ duguba kɔnɔ k'i ye misiri jɔ i ka dugu la nka a ma nafa ba ɲɛ dɛ maa tɛ ka seli a kɔnɔna na ala bato tɛ ka k'a kɔnɔna la anw m'a fɔ i ma baraji sɔrɔ mɛ misiri jɔli kun kan ka nafa min ɲɛ sigida la dugu kɔnɔ misiri jɔli m'o kɛ dɛ a ye misiriw jɔ a ka tila ka mɔgɔw bila misiri kɔnɔ walasa baara bɛ se ka kɛ cogo min ni nin kɛra nin de ye misiri jɔli ye maanawiya ka misiri jɔ ka da ka Alahu Taala y'a fɔ cogo min i selila misiri kɔnɔna na ten nka n'o ma kɛ baara tɔ kɛra baara tɔ dafabali ye dɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ o ma Ala ka ciden ye misiri kɛ cogo min an ka misiri kɛ ten n'o kɛra fitina min b'an ka misiriw kɔnɔ Ala b'an kisi fitina min b'an ka misiriw kɔnɔ Ala b'an kisi Ala kira ye misiri kɛ sallallahu alaihi wasallam kalankɛyɔrɔ de aw ɲɛ bɛ sahaba ba yirikan na bɛɛ lajɛlen ye kalan kɛ a waati université tɛ yen yɔrɔ an ka bi waati la n'a ma f'i ye ko doctorat b'i bolo magistère b'i bolo maa yɛrɛ tɛ sɔn e yɛrɛ k'i kalannen kɛra ka sahaba jumɛn kun bɛ yen mun ye magistère tigi mun ye doctorat tigi a si kun tɛ nka doctorat tigi fara magistère tigi kan i b'a fɔ de ko sahaba dɔ ko ta k'a y'a minɛ Ala kira la o b'a yɛrɛ e n'i ka doctorat i yɛrɛ sɔnna ko sahabaw kun kalannen olu bɔra université jumɛn na Ala kira ka université sallallahu alaihi wasallam o b'a yɛrɛ kalan bɛ sɔrɔ misiri kɔnɔ dɛ diɲɛ kalankɛyɔrɔba tila bɛɛ laseli bɔra misiri de kɔnɔ université fɔlɔ min dɔnna Afiriki kɔnɔna la a bɛ Fès n'o ye Maroc ye n'o de ye Jamiyatu Qarawiyyin nka misiri de yɛlɛmara ka kɛ université université filɛ nin Tunisie n'o ye Jamiyatu Zeytun misiri de yɛlɛmara ka kɛ Al Azharu Sharif misiri de yɛlɛmara ka kɛ Ala kira yɛrɛ ka misiri sallallahu alaihi wasallam ni donna kɔnɔna la alhamdulillahi rabbil alamin i bɛ kalanso min i bɛ kalankɛyɔrɔ min sigilen misiri kɔnɔ a ka ca n'i ma kalan kɛ Madina i taara hiji la walima i taara umra la walima ziyara misiri kɔnɔna la i k'a lajɛ bɛ anw ka misiri kɔnɔ ni kɛlen y'i sigi k'a bɛ kuma darisu wɛrɛ tɛ se k'a kɛ mɛ kira ka misiri darisu e yɛrɛ t'a dɔn k'i b'a compter ka bɛn hakɛ min ma mɔgɔw sigilen don mɔgɔw kɛlen don ka ɲɔgɔn nakɔrɔ lagasara ni fitiri ni ɲɔgɔn cɛ dɔw ta ye kuranɛ ye dɔw yɛrɛ ta ye aqida ye dɔw ta ye ayiwa fiqhu ye dɔw ta ye hadisa ye bɛɛ lajɛlen ni ka darisu wa kelen si tɛ yen k'a bɛ ka ti ɲɔgɔn dɔn tɔɔrɔ o b'a yira hali sini n'an sɔnna dɔɔni min tun b'an ka jamana kɔnɔna na mɔlen a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ misiri de kɔnɔna na an karamɔgɔ dɔ ye nin fɔ ko kabini waso kɛra ni diplôme ye dɔrɔn ko dɔɔni tununa mɛ waati min na kalanden kun b'i sigi karamɔgɔ kɛrɛfɛ k'a ta yɛrɛ ko kuma de la dɔɔni kun bɛ yen a ye kunu karamɔgɔ ni bi karamɔgɔ lajɛ an nɛn bɛ se ka diya ka tɛmɛ o kan mɛ u ka dɔɔni mɔlen don ka tɛmɛ an ta kan dɛ parce que olu kun bɛ kitabu bɛɛ kalan anw ta ye manahiju ye ani muqararatu an ta y'o de ye nka u fɛrɛla ma min misiri kɔnɔna de a ye misiriw kɛ kalankɛyɔrɔ ye n'o kɛra a ka misiri bɛ taa ɲɛfɛ nka misiri o misiri ni darisu tɛ taa kɔnɔna na misiri t'a daraja sɔrɔ a t'a yanka sɔrɔ wa an balimamuso ye nin faamu ka tɛmɛ an falakaw kan dɛ wallahi musow sɔnna darisu ma misiri kɔnɔ hali musow ka du kɔnɔ kalankɛyɔrɔ la darisuw bɛ kɛ yen mɛ ka misiri ye ko nin ye cɛkɔrɔba darisu ta yɔrɔ ye ne kɔni ma bɛn n'a ye an ka dugu nin kɔnɔ fɔlɔ hali fajiri waati n'a ye maakɔrɔw fara ɲɔgɔn kan ko darisu bɛ yen a tɛ tɛmɛ kunɲɔgɔn kelen kan kunɲɔgɔn filanan i bɛ maa min ye maa saba o saba yɛrɛ fɛnɛ kelen bɛ bɔ o la tile fila kɔfɛ o y'a bannen ye o b'a yira k'a fɔ courage min bɛ musow la darisiw la o ɲɔgɔnna tɛ cɛw la dɛ ala kira dun ka sahabaw sallallahu alaihi wasallam a bɛɛ lajɛlen na mɔna min kira ka misiri kɔnɔ wa a bɛɛ ye dɔɔni sɔrɔ de kɔnɔna na a ye misiri kɛ kalankɛyɔrɔ ye n'o kɛra an ka misiriw bɛ lafiya a ye misiri kɛ denmisɛnnin jogo donyɔrɔ ye a kana denmisɛnnin gɛn dɛ fo denmisɛnnin min bɛ yen k'a fɔ ko a hakili ma dafa n'o tɛ denmisɛnnin san 5 ka yɛlɛ n'a y'a ye misiri kɔnɔ a ye courage don a la a y'a don aw ni ɲɔgɔn cɛ sɔfa la n'o kɛra dɔrɔn alhamdulillah i den bɛ lamɔ ni ala ko ye a tɛ lamɔ ni sɛtɛnɛ ta ye nka n'i jɔ ni busan ye misiri da la i ɲɛ tana ka kɛ denmisɛnnin ye n'i y'a gɛn ka bɔ misiri kɔnɔ a bɛ taa sɛtɛnɛ ka yɔrɔ la dɛ a bɛ taa yen dɛ n'i y'a gɛn ka bɔ yen a bɛ taa sɛtɛnɛ ka yɔrɔ la hadisa min bɛ yen ni abu dawuda nana n'a ye ko kira ko sallallahu alaihi wasallam a ye fatɔw ni denmisɛnninw yɔrɔ ma janya ka bɔ misiri la mun yɛrɛ ye hadisa lakale a ko hadisa man kɛnɛ e bɛ mun ɲini o la tuguni a b'a yɛrɛ hadisa kɛnɛma tɛ denmisɛnninw kun bɛ seli ala kira ka misiri la sallallahu alaihi wasallam kɛcogo de b'a la aw b'u yɛrɛ dama min bila ɲɔgɔn kan o hakiliw ma mɔ ka so ma o b'a kɛ tulonkɛ ni boliboli ye a y'u don aw ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra kaba dɔrɔn alhamdulillah a bɛ mɔ ni seli kɛcogo ɲuman ye o filanan fana alhamdulillah a b'a dɔn ko ja misiri de y'ale yɛrɛ fana ta yɔrɔ ye mɛ n'an m'o kɛ dɔrɔn baara bɛ tiɲɛ aw bolo dɛ n'aw m'o kɛ kira ko de sallallahu alaihi wasallam a ye denw dege seli la o si san 7 a y'u gosi selibaliya la o si san 10 a y'u fara ka bɔ dilan na muslimu bɛ na n'o ye
abu dawuda tano ti kene mun yɛrɛ hadisa la kɛlɛ ko man kɛnɛ hadisa karamɔgɔ b'a yira rawil hadis adra bi riwayatihi hadisa la kaliba de b'a ka hadisa dɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan mun y'a la kali a yɛrɛ ko hadisa man kɛnɛ o y'a bani a ye denmisɛnninw to yen u ka don misiri kɔnɔ u ka seli kɛ cogo dɔn tan t'e bolo k'i b'i den kala so walima i muso ni den bɛ ka kalan misiri kɔnɔna la alhamdulillah o ye hɛrɛ belebeleba ye ala ka ciden y'o kɛ ala kira ye misiri kɛ assemblée ye mɔgɔw ka sigi ka ɲɔgɔn hakilinata ɲini wa amruhum shura bainahum ala kira y'a kɛ min misiri kɔnɔna don n'an ma fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ dun an tɛ ɲɔgɔn ka lahala dun aw bɛɛ bɛ alimami dɔn mɛ alimami t'aw dɔn aw ma don ɲɔgɔn na aw ma sigi misiri seliba dɔ bɛ san 5 kɛ misiri kɔnɔna la maa si t'a ka so yɔrɔ dɔn nin ye lebu ye dɛ wallahi aw ka misiri seliba dɔ bɛ fatu alimami fara kɔfɛ mɔgɔ tɔw kan bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ɲininka a la n'o ko a ka so bɛ min dɔw b'a ko waati bɛɛ an b'a bɔtɔ ɲini kɛrɛnin kɔni fɛ mɛ maa si tɛ yen mun bɛ se k'i bolo ɲɛsin a ka don la aw ka jɛ ala bato a ye nafa jumɛn lase hali diɲɛ ɲininaw n'u farala ɲɔgɔn kan u bɛ ɲɔgɔn ka so yɔrɔ dɔn u bɛ ɲɔgɔn musow dɔn ka ɲɔgɔn denw dɔn a minnu ta ye ala ko ye a tɛ ɲɔgɔn ka so dɔn a tɛ ɲɔgɔn ka baarakɛyɔrɔ dɔn hali ɲɔgɔn ka dugu aw t'a dɔn maa dɔ n'i bɛ bato kɛ ɲɔgɔn kan misiri kɔnɔ san 10 i b'a jamu de dɔn i t'a tɔgɔ dɔn o defo b'an bɛɛ la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn wele keyita kulubali kamara mɛ keyita tɔgɔ yɛrɛ ye jumɛn n t'a tɔgɔ dɔn dɛ an kɔni b'a wele dɔrɔn de ko keyita est ce que o dɔnniya dafara wa kamara tɔgɔ ye jumɛn ye an kɔni b'a wele ko kamara kamara mana sababu aw ka misiri kɔnɔ sababu différencier cogo di o b'a yɛrɛ dɔnniya ti dafa bada ni mɔgɔ tɔgɔ a n'a jamu tɛ dɛ a y'o dɔn a tigi bɛ bɔ yɔrɔ min a k'o fana lajɛ n'o kɛra dɔrɔn baara tɔ bɛɛ lajɛlen min ɲa alakira ye sahabaw kalan nin de la sallallahu alaihi wasallam an fana kan jija an kan ka misiri kɛ nin ye ni misiri kɛra nin ye baara bɛɛ lajɛlen ɲana alakira ye misiri sanuya ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ ni mankan caman kɛyɔrɔ ma kira ka misiri i ma deli k'a mɛn ko kɛlɛ kɛra dɛ hali kɛlɛ fitinin min kun bɛna kɛ kira y'i sen da a ka joona abdulayi bun hadrat ani ubeyd bun kaab o kun bɛna se ɲɔgɔn ma juru kani na ubeydi ka juru de kun bɛ abdulayi bun hadradi la a ye juru kani misiri de kɔnɔ abdulayi bun hadradi ko wari tɛ n bolo o ka kumaw tamara ɲɔgɔn tan fɛ ala ka ciden kun bɛ so kɔnɔ a bɔra a ko mun bɛ yan ubeydu ko n ka juru de b'a la a banna kasara abdulayi ko a ma ban kasara dɛ a se de tɛ n ye ala kira ko ubeydi ma e ka joli b'a la misaliya la a ko ala kira ma ko n ka 2000 de b'a la misaliya la ala kira ko yala i bɛ se ka jɛ a tilancɛ kɔ walasa i balima ka se k'a sara wa a ko ala kira ne ko tɛ baasi t'a la n jara a tilancɛ kɔ a ka 1000 sara kira ko abdulayi 1000 se b'i fana ye wa a ko se bɛ n ye k'o sara abdulayi y'a ka 1000 d'a ma kɛlɛ banna alhamdulillah balimaya nana fitina min kun bɛ fɛ ka kɛ ala ka ciden ye ji k'a tasuma mɛ an ka misiri kɔnɔ yan i balima bɛ misiri bila dɔwɛrɛ tɛ dɛ maa min ka juru b'a la n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ misiri kɔnɔ o bɛɛ b'an fɛ a bɛ dɔ colilen ye k'a ye misiri bila dɔwɛrɛ tɛ dɔ de ka juru b'a la o mun ka juru b'a la ale maloyara k'o fɔ jurumantigi yɛrɛ fɛnɛ t'ale ɲini wa a bɛ taa lagosi fɛnɛ a karisa yɛrɛ t'i ye silamɛ don hali misiri yɛrɛ n t'a ye n bɛ taa n ka juru kani cogo di n'i y'a dɔn a ye misiri bila e ka juru de kama i fɛnɛ tɛ ɲin'a la i ka dɔ bɔ i ka juru la a ka se k'a sara wa kira ye nin de kɛ mɛ anw ye misiri kɔnɔna kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ ye a y'a lajɛ bi fitina min b'an ka misiri kɔnɔ bi a tɛ kɛnɛmala la o misiri dabɔra de ka fitina tasuma faga nka misiri ma dabɔ an ka ɲɔgɔn ka guloki kan da seere misiri ma dabɔ an kan da tigɛ ɲɔgɔn na misiri ma dabɔ kan tɛ ɲɔgɔn fo misiri ma dabɔ nin si kama mɛ an bɛ ka misiri kɛ nin bɛɛ de ye bi e k'a lajɛ bamananw ka tele bɛ yen ko ni mankan bɔra an bɛɛ ka taga kulo la mɛ ni mankan bɔra an ni kulu cɛ an bɛ taa misiri kɛnɛya ka tila k'a bila minɛn min kɔnɔ o tɛ ninnu ye wa ala kira ye misiri kɛ société dilanbaa ye ka k'an ka dɔnni sɔrɔbaa ye ka tila k'a kɛ denmisɛnninw jogo don ɲuman ye an b'a ɲini masaba ala fɛ ala k'an ka misiri kɛ o ɲɔgɔnna ye ala ka misiri kisi ka bɔ sɛtɛnɛ ka kulonkɛyɔrɔ ma ala ka misiri kisi ka bɔ an yɛrɛ ka kɛlɛkɛyɔrɔ ma ala ka misiri kisi ka bɔ anw yɛrɛ ka filiw ma fili min bɛ kɛ sababu ye k'an tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na أقول ما قلت واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا أمبي على فوق ولمن دون كبركدا ككشيني نما تشامنينا في أكوك جون of سمنتيكا محمد البشير صلى الله عليه وسلم جومين دو نسلا كشين كلي مسبالا بسلي كشينتا أمبدي الإسلام أمبل ما منونسون نوي سوسيتي أمينتا كوناتي société kono baarakɛlaw olu minnu sɔnna ka wari b'u kunna ka nin so nin jɔ ka di ala ma o y'a kanu misiri ye ko k'a tɔgɔ da ko masjidu rahim komi o fana alaw taala tɔgɔ dɔ ye
masjidu rahmani an degelen b'o de la mais masjidu rahimi kuma dɔ la an ma dege o la dɛ nka yala tɔgɔ dalen nin ye baasi ye wa an ɲɛ ti baasi ye a la kɔni ka da k'a bɛɛ lajɛlen Alahu taala tɔgɔ de i ko masjidu qudus i ko masjidu malik i ko masjidu jabbar i ko masjidu muhaimin masjidu salam nin bɛɛ Ala tɔgɔ ye ɔ n'i ko rahman Ala tɔgɔ i ko rahimu Ala tɔgɔ o tuma na misiri ka tɔgɔ dara masaba Ala yɛrɛ tɔgɔ dɔ la mun ye hinɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o hinɛ suru an kan Alahu taala k'o hinɛ suru an kan misiri kɔnɔ selibaw Ala k'o kɛ hinɛba ye ɲɔgɔn na Ala kan'u dusuku ja ɲɔgɔn kɔrɔ Alahu taala k'o hakili to ɲɔgɔn na an b'o ɲini masaba Alahu taala de fɛ ɔ sigidalamaw ni misiri jɔra ka di aw ma a y'aw hakili to a la dɛ aw kan ka tile ka Ala tanu ka si ka Ala tanu maa kɛmɛ yiri ka ba ka misiri ɲini Ala ma d'u ma dɛ Ala filɛ k'a di aw ma a bɛna Ala ka bonya segin ni fɛn jumɛn ye Ala k'aw bonya bɛ segin ni fɛn min ye o de ye ka wuli ka jɔ ka misiri ni ka baara parce que ni ye misiri baara i y'Ala ka so baara wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada n'i ye Ala ka so baara o kɔrɔ i ye baara kɛ Ala yɛrɛ ye a y'aw jija baara kɛba ani wari bɔba ale y'a ta kɛ aw minnu bɛ yen k'aw bɛ kin nin na aw minnu bɛ yen k'a bɛ seli a la a y'aw jija nafolo bɔba kana na visiti kɛ aw la don dɔ ka tila ka fɔ a kɔ u ye misiri bɛɛ lajɛlen dégradé bamananw ka kuma ko ni maa ye gulokiba kala ka don i la i fana kana dɛsɛ posi la dɛ i fana bɛ posi ɲini ka k'a la walasa guloki tɔ bɛ se ka ɲɛ cogo min a y'aw jija an b'an bolo farali min kɛ ɲɔgɔn kan o de bɛ baara ninnu ɲɛ dɛ misiri jɔra ŋaniya min kama jɔra Ala ko min kama a ka misiri baara kɛ ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan an b'a ɲini masaba Ala fɛ a kɔnɔseli kɛbaw ani wari kɛbɔbaw Alahu taala k'aw bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la a filanan al-ghiratu alayhi a ye keleya misiri la ni maa keleyara a ka fɛn na de i bɛ baara k'i ka fɛn ye misiri min bɛ yen ni Ala y'a di aw ma ta a ye keleya aw ka misiri la dɛ o keleya ti baasi ye anw ka misiri ka ɲi ka tɛmɛ commune bɛɛ ta kan anw ka misiri ka ɲi ka tɛmɛ an ka quartier bɛɛ ta kan an ka misiri ɲɔgɔn tɛ a ɲɔgɔn tɛ ni cɛɲa ye an kan to o ma dɛ misiri ɲɔgɔn tɛ ni Ala bato ye a kɔnɔna na jama min bɛ seli aw ka misiri kɔnɔ darisu min bɛ seli aw ka misiri kɔnɔ kalanyɔrɔ jɔra aw ka misiri kɔnɔ alhamdulillah dɔw bɛ misiri de sɔrɔ u ti kalanyɔrɔ sɔrɔ Ala ye misiri d'aw ma ka kalanyɔrɔ d'aw ma ka misiri d'aw ma kalanyɔrɔ bɛ yen ji fana bɛ yen alhamdulillah caman kɛra o tuma na aw bɛna mun kɛ walasa aw ka misiri fana ka san sɔrɔ dɔ kɛra aw yɛrɛ fana b'a tɔ dafa cogo min na a bɛ baara kɛ n'o de ye a dɔ wɛrɛ fana ye fɛn jumɛn ye misiri bɛ baara cogo min ka jɔ a sen kan o bɛ denmisɛnninw bolo dɛ misiri kɔnɔ denmisɛnninw n'o ye subanu ye a y'a yira cɛkɔrɔbaw la k'aw bɛ yan o y'u ka waati kɛ a tɔ tora aw de fana ta ye kuma donsow ko n'i donna so kɔnɔ n'i ko so kɔnɔna nɔgɔlen don hali n'i ma maa tɔgɔ fɔ i kan bɛ musow de ma n'i ko tiɲɛ ti fɔ yan dutigi ko don hali n'i ma ta tɔgɔ ma n'i y'a yira k'a fɔ nin so kɔni baara si tɛ yan i kan bɛ denmisɛnninw de ma hali n'o y'a sɔrɔ i ma maa ta tɔgɔ ma i ma Seyidina Ibrahima alayhi salam waati min na donna kafiriw ka jɔ so kɔnɔna la k'a bɛɛ kari-kari kafiriw nana yɔrɔ min na o hakili jiginna jɔn na Ibrahima tɛ qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim kan ye denmisɛnnin dɔ kibaruya mɛn mɔgɔw bɛ k'a lakale a bɛ f'a ma ko Ibrahim i m'a ye denmisɛnnin fitinin mais o y'a dɔn maa min bɛ ka nin kɛ ale de don o kɔrɔ sigida la denmisɛnnin baara makɔrɔbaw man kan tɛ ka fɔ a ye nin aw yɛrɛ k'a dɔn nin y'aw ka baara ye a k'a kɛ misiri kɔnɔ sanuyali kuru kɔnɔ sanuyali ka misiri yɛrɛ la équipé alhamdulillah darisu bɛ se ka sigi misiri kɔnɔ cogo min o karamɔgɔ ɲuman o bɛ na misiri kɔnɔ cogo min na o bɛ aw de bolo dɛ cɛkɔrɔbaw sigilen don kaban u y'u ta kɛ ko tɔ tora aw de ye aw fana k'a yira Ala la k'a fɔ k'aw bɛ yan a y'a yira Ala la k'a fɔ k'aw bɛ yan arullaha ala annakum mawjudin n'a y'a yira aw la k'a bɛ misiri kɔnɔna na alhamdulillah o tɛ kɛ ni dɔwɛrɛ si ye fo k'Alahu taala ka diɲɛ kɛ ka tila ka baara kɛ misiri kɔnɔna na o b'a yira o baara tɛ kɛ o cɛsiri tɛ kɛ abada ni aw ka wuli ka jɔ tɛ k'aw jɔ aw sen kan n'a y'o baara kɛ sa an b'a fɔ ko alhamdulillah aw kɛra kira ka wagati sallallahu alaihi wasallam funankɛni minnu tun bɛ o ye baara min kɛ Ala ka ciden ka waati o ɲɔgɔnna kelen de kɛra n'o kɛra seereya bɛ k'i kan Alahu taala yɔrɔ ani maaw yɔrɔ Ala ka ciden dimina maa dɔ ka jɛnɛja fɔbaliya la a ye ko munna aw ma nin fɔ n ye dɔwɛrɛ si ma k'a tigi ka misiri matarafali maa fɛn fɛn bɛ seli la misiri la i dɔnnen don dɛ hali n'o y'a sɔrɔ alimami t'i dɔn ni ko y'i sɔrɔ don o don mɔgɔw bɛna seereya alimami t'a dɔn n ka bɛ seli wo kɔnɔ yan waati bɛɛ ale de bɛ jɔ nin yɔrɔ la yan k'a sɔrɔ alimami m'i kɔlɔsi mais minnu bɛ ka seli olu yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ k'i ye misiri matarafabaa ye nka n'i ye kuma cayalen maa fɛn fɛn ka jɛnaja su kunna a bɛ seli a tɛ seli i kɔ don o tigi kun tɛ seli kɛ dɛ a y'a ba ɲininka ne t'a kalama a ye fa ɲininka ne yɛrɛ t'a ka seliko kalama dɛ a y'a muso ɲininka n k'i k'i kɔ don
ibina seli shumin ka seli kelati ni ma be selali kolon kono fo do jibo to kata bari la seli la kono e me ka janaja la mawde baka nyini ka seli la o tigi be seli o fe e kono dimite nyedimin on ngani yere nana misiri la do ya bani siga foite ki ka islamiyala wa siga foite ki ka sella barato min torambolo sawe ka do awde ka insha Allah ni alaka soba min jolen fleni alaka ka yoro yiri wale alaka ka yoro heremay alaka ka bensra mumbe do islamaw ni nyonche alaka mbe kishi ka bo shetina ka fitnam alaka mbe kishi ka bo shitna ka nagashima amba yini masabala fa insha Allah taala munu nye warbo alaka bla ka min janina adira aw munu fene ma amba yini masabala fe aw fene kam misri ni toboto ka yakubaya ka kla ka korota katime mogo baka la yini nawe chogomi ni bara nyuma ke baw Allah taala ku besra alaka shijani kene danuma amba yini masabala fa insha Allah taala ala yan sereya ni kene joli la chogomi anga nyanamaya kuno ala kan nyogona chamandama anga nyanamaya kuno ala kan nyogona chamandama ala ka here dama anga du kono ala ka here dama anga kala yorola ala ka here dama anga kingono ka here dama anga dugu kono nana anga jamana lobo labalendo ni wati konna lamba yini ala fa ala ka jamana sigara yi sanfe ala taala ka hina jamana deuna kambe ni chebe ala ka do ani nyonche jamana hina ala ka do jamana nyamogola jamana hina ala ka do jamana nyamogola ala ka nyere fene ke nyamogo bonya nawi amba yini masabala fe fitna mumbi ala taala ka hina na ka bela jelentunu saya ko dogo ma ala kan kisham saya ko lebu ala kan kisham ambe arjina de kanu ko na taala kambe do arjina kono ambe sira yoro min nyawi tasuma ala kan bela jele kishi ka tasuma amba yini ala fe ni ala ka wele be sama domi anga kuma labanka ke la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma dhalika ala allah bi aziz wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa qumu ila salatikum yarhamukumullah Allahu akbar الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من
فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله العالمين وصلى الله وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على كان بتومني على كان لواني على كان من يداما على كان سترا misrimi namba adalali kana kamba de la fa ala ka misri nge hera misri ala ka fara ala misri nya misri kan ala ka misri mun be dugolo sanfe no misri ni moni ala ka fara uluka misri mamun ga barak e kera sababu ka misri jo amba de ala fe ya rabbi ala ka bloga ni mizanina min kera misri dugolo diba ya amba de ala fe ala ka bloga mizanina ma o me drome kelen do misri na amba de ala fe ala ka bela jele al jinna saray anjole me ga kuma ya ni anga sheku ana nyama alhaji imam mahmud diko nale toy ale de ambla kana ni kenen kaya ako dansere anga fuli islam bela jelema o yale ka fuli kan kala se bela jelema anaka do dokan kala se islam ma makam mi nabo fo islamu ye ka koro makan kelendo o de islamu ka nyogo mine ka do dakelen fe ka bo dakelen fe misri akana ke tabulu ko misri akana ke tasira ko misri na fara ko misri doron abe damya ka ta femi ma o yallo taala de okuma ka to alaka minan kono ana bo alaka minan kono de wa annal masajida lillah misru ya ala de tay okuma ne alaka jon fe mo fe nana ka bena seli misri kono o kana kana seli tanga ma fenke mi mo bo sharia kono okuma angana fo nyogon ko qur'ane bo de fanyana na fora nyogon nga fanga be ban no kera jugubi sana jugubi yalana alaka kishi kan tanga ka boma mahali bi islamo ka fanye kanga nyogon mine anga mbolo di nyogoma tiedo tabulo tikilin tiedo tasira tikilin nga wallahi ambe jelebe ala kelena ambe jeleme ala kira kelena ambe be seli koron ka nyeshi koron kelene ma ambe be sungolo kelene sun ambe be ta hijiro kelene la o kuma femi ma fara nyogonga o de ka chan kateme ambe fo nyogonga femina wa am fara le men nyogonga feminuna olu de kisei am fo le men fo nyogonga minuna olu e bulu farawde o kuma ni lasili am fara nyogonga bulu fara kana am fara tukunde bulu fara kana am fara tukun wa tasmu bihablillahi jami'an wala tafarraqu qur'ana ni ndefanye islamo ay nyogo mine alaka juruba kelena aw kana fara fara ala kira fana ko al muslim akhul muslim islamé balma ya islamé nyogonde ata tonyo wa talabla kuma kan worela ako islamé nyuma nyuma jonyi ako islamé to kishira kabo mami mbulo ani nentoroma ni ala kira baka kuma kanye sallallahu alaihi wa sallam kuma ni bebe femin jira anna odi ko islamo ka do dakelen fe kabo dakelen fe ala kira kila ka fanye hadisa warela aku mu'minu misali ko nyogon kanu ko nyogon hinemine anu ka nyogon ladona kabi ko mi farkolo kele adama din kundru kele i farkolo kele me ka nyogon mine chomi ko ma ko mu'minu fana ko chugoya de la ko maslamo ala kira min fanye o deni mo wajuri ke yan ga sia fana nya chamanga kuma me wi femo abela jelen ka jon ladi o bla Allah taala ka siraka am menklo nyuma ala ko o dian kele kele bela jelema ka baraka na ala ko no yanye amba de la ala fe ala ka bi juma to hera ala ka di amma ala ka hera kan bela jelenye ala kan labanye ala ka limaniya dama ala kira bonya kama salli ala muhammad assalamu alaikum wa rahmatullahi kuma be forasa anta duoye alhamdulillah ni sokali anyamo yam lakana noye angal limama perambaye ala sarbu berte kabo jolba ne mamadou fofana kabo kanajila juma misri bala ala kambe sowama
an niso kadi kosɛbɛ alhamdulillah an ka alimami ya misiri min fɔ misiri ko la sisan a y'a bɛɛ fɔ k'a ban an tɛna se ka foyi fɔ ka fara ta in kan ala k'an bɛ sɔn o ma an k'an jija a ye kumakan minnu fɔ an ka se k'u batu an k'u tɔbɔtɔ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ silamɛw ka bɛn o de bɛ bɛɛ lajɛlen nɛn kan o bɛ nɛn kan cogo min na ala k'o kɛ an dusukun na o cogoya la ten an b'an ka ɲɛmɔgɔ ka folikan a ye mɔgɔ min bila ka na n'o ye mahamudu diko ye a ka folikan sera sisan an b'a fɔ k'a waleɲuman ala ka siyɛli kɛnɛ laban ko ɲuman d'an ma ala k'an n'a sutura silamɛw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ dɔ mali kɔnɔ inshallah ala k'an bɛ sɔn o ma ala k'an ɲa ka d'a ma ala ka barika don ko la silamɛw ka bɛn koba don koyi mɔgɔ i b'i bolo minɛ i b'a jigi i bɛ fɛn o fɛn kɛ o mɔgɔ ma ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah an ka kɛ fa kelen ye ka kɛ ba kelen ye ka kɛ ɲɔgɔn balima kelen ye o de cɛ ka ɲi ala k'an bɛ sɔn o ma n'o kɛra wallahi an bɛ fanga sɔrɔ foyi tɛ s'an na silamɛw bi bi in na an de ka ca jamana in kɔnɔ n'an bɛnna kelen ma wallahi an bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ ala k'an bɛ sɔn o ma ala k'an ɲa ka d'a ma ala ka barika don misiri na misiri in jɔbaga ala k'u barika ya rabbi min y'a dugukolo di an ka cɛkɔrɔba don a t'a fɛ a tɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ inshallah ala k'a kɛ barika ye ala ka kɛ nɛmaya n'a ye diɲɛ ani lahara ala k'a laban ɲa kira hɔrɔma kɔrɔla bɔye kama kuma min b'an bolo limama tɔgɔ la o ye nin ye alhamdulillah an nisɔn ka di an ka komini ala ka ni ɲɔgɔnna caya kɔnɔ ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya kɔnɔ ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya kɔnɔ an b'a fɛ ni ɲɔgɔnnaw ka caya kɔnɔ ya rabbi ala ko kɛ ala yɛrɛ bonya kama sallallahu rasul assalamu alaikum alaikum salam wa rahmatullah ala ka an sira hɛrɛ ala k'an tile hɛrɛ an sira hɛrɛ ala k'an tile hɛrɛ bi ye ne kunnawolo ko de ye mamaribugu mamaribugu ne ye kunnawolo sɔrɔ mamaribugu misiri jɔbaga a y'a ta wari min na ala ka nafolo jiri ala ka barika don a nafolo rɔ ala ka barika don a nafolo rɔ sini kɛnɛ ala ka don a jɔbagaw ma ne bɛ foli kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye mamaribugu ni y'a mɛn n y'a fɔ ko nin ye kunnawolo ko ye nin de bɛɛ kɛra ne tile rɔ nin kɛra ne tile rɔ n'o ne fa mamaribugu yan ale de ye yiri tigɛ ka misiri tirase dugukolo kan k'a jɔ i y'a fɔ u bɛ seri a kɔnɔ mɛ bi an bɛ yɔrɔ min na bi misiri 20 ani kɔ de bɛ ne ka dugukolo kan yan bi ne fa talen kɔfɛ o kɛra jɔn tile rɔ o kɛra ne de tile rɔ hali bi ne bɛ dubabu kɛ ɲɛmɔgɔw ye ka dubabu kɛ ɲɛmɔgɔw ye ka dubabu kɛ silamɛw ye hali bi ala ka silamɛya ala k'a jidi hali bi hali silamɛya ala k'a jidi hali silamɛya ala k'a jidi ala k'an fatu silamɛya kan ala k'an fatu silamɛya kan sini kɛnɛya ala k'o di bɛɛ lajɛlen ma ni misiri jɔbagaw ala ka barika d'u rɔ misiri jɔbaga ala ka barika d'u rɔ a kɔrɔfɔ bɛ ne fɛ k'a yira aw la o de ye nin ye. an b'an ka karamɔgɔbaw fo mɔgɔ bɔra a ka so ka se an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma nin ye hɛrɛ kɛnɛ ye an tɛ kuma janya parce que alimami ye kuma bɛɛ fɔ k'a ban ne bɛ min fɔ ka gɛlɛya alimami ka kuma dɔ bɛ yen ko ka jogow yɛlɛma ko ka mɔgɔw ka jogo ɲuman ta vraiment misiri jɔkun ka jogo yɛlɛma de ala k'an bɛɛ jogo kɛ jogo ɲumanw ye commune du Mande dugu 25 tɔgɔ la mɔgɔ min ye dugukolo di mɔgɔ min y'a ka nafolo bɔ k'a don nin baara in na an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ala k'a kɛ baraji u bɛɛ lajɛlen ye donc quartier min fana don silamɛ quartier don donc je crois que ni ala sɔnna ma misiri in tɛ lankolonya donc an bɛ foli di bɛɛ ma an tɛ kuma janya mɔgɔw sigilen mɛnna vraiment an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn commune du Mande dugu 25 bɛɛ tɔgɔ la vraiment commune bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ ala ka misiri jidi ala k'an mɛn ka seli a kɔnɔ ala ka bɛn sinsin a kɔnɔ ala merci beaucoup. nin kuma bɛɛ fɔra ka ban pewu alimami ye khutba min di an ma o b'an bɛɛ wasa a y'an bɛɛ niyɔrɔ fɔ a kɔnɔ misiri jɔlaw niyɔrɔ fɔra a kɔnɔ misiri selibagaw niyɔrɔ fɔra a kɔnɔ misiri kan ka labato cogoya min na o niyɔrɔ fɔra khutba kɔnɔ kuma min dira ne ma baramuso mɔgɔw ka folikan don société Aminata Konate ne b'a fɔ n ko u ka société tigi a ɲara a yɛrɛ ma a hinɛra a yɛrɛ la a ɲara a yɛrɛ ma mun na a sɔnna ka dɔ bɔ a ka nafolo la k'o di ala ma ala
nga nafolo fan dɔ filɛ nin bila n ye a ɲara yɛrɛ ma koyi munna nafolo i bɛ taa ka bɔ a kɔnɔ pewu i ta ye min ye nafolo la o de ye nin ye dɛ ala ka ciden ko sallallahu alaihi wasallama ko adamaden ka nafolo ka gɛlɛ a ma dɛ yaqulu al-insanu mali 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 adamaden bɛ kasi n'a ka nafolo k'a ka nafolo ka gɛlɛ a ma ko k'a sɔrɔ i ta min bɛ nafolo min na k'a man ca yɛrɛ i ye min dun dumuni duman na o bɛ kɔrɔ o bɛ toli i ye min kɛ fini ɲuman ye ka du ɲuman san ka bolifɛn ɲuman san ka muso ɲuman furu ka den ɲuman wolo o y'i ta ye i bɛ taa k'o t'i kɔ nka i ta ye min ye nafolo la ka tɛmɛ bɛɛ kan i ye min di ala ma ma anfaqtahu i ye min di ala ma o de y'i ta ye dɛ wa a sɔnna ka so jɔ alahu taala ye ala ka dugukolo kan ka diɲɛ ka nafolo kɔ k'o don yɔrɔ dɔ la k'o tɔgɔ di ala ma ko misiri ko silamɛw dalajɛyɔrɔ a ɲara a yɛrɛ ma munna o ye kira ka lahidu talen de ye sallallahu alaihi wasallama ni mɔgɔ min ye so jɔ alahu taala ye dugumakolo nin kɔnɔ hali n'a kɛra komi ntoba ni fan dayɔrɔ ntoba fan dayɔrɔ ala b'o ɲɔgɔn jɔ ye alijanna kɔnɔ a y'o kumakan min mɛn karamɔgɔw da a dar'o de la k'a ka nafolo don o da fɛ wa a tɛ nimisa dɛ a tɛ nimisa abadan an ta ye duwawu ye min dira ala k'o kɛ barikafɛn ye a ye min di ala ma ala k'o minɛ a ye a y'a bɔ min na ala ka barika fɔ a ka dilen kɔ ala k'a fara si la ala k'a fara a ka daraja la ala k'a ka société kɔrɔta ala k'a yiriwa ala k'a jidi ala ka bɛn don a ka société kɔnɔ ala ka bɛn don u ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn don u ni ɲɔgɔn cɛ ala k'u kisi tigɛnsɔnya ma u ka société kɔnɔ ala k'u kisi khasara ma nin ye najini mɔgɔw ka folikan ye k'a di bi an ma dugumɔgɔw a ye kungo sɔrɔ dɛ dugumɔgɔw ye kungo jumɛn sɔrɔ dalu jɔra aw kan dɛ misiri jɔra k'a di aw ma a tɔ y'aw ka ala bato dɛ k'aw ladon ko misiri jɔra k'a di aw ma a k'aw janto a la aw k'a kɔlɔsi aw k'a bɛrɛbɛrɛ bɛɛ k'i ka nafa sɔrɔ a kɔnɔ nin ye najini mɔgɔw ka folikan ye ala ka misiri nin kan bɛɛ ka nafa ko ye ala k'a kɛ sigi ma hɛrɛ ye ala k'a kɛ dugu ma kunnawolo ye ala k'a kɛ jamana ma daraja ye min y'a jɔ ala k'a k'o fana ye kunnawolo ye ala k'a k'a ye daraja ye ala k'a k'a ye hijabu ye ala k'a k'a ye so jɔta dɔw ye alikiyama don alijanna kɔnɔ ala k'o kɛ allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad wa sallim a fo ka waliɲuman dɔn an filɛ kɛnɛ min kan bi nin ye kɛnɛ lawɔrɔmaba ye nin ye nisɔndiya kɛnɛ ye parce que n'i ye ɲininka hakilina jumɛn nana ne misiri jɔ la parce que hadamaden n'i ye silamɛ ye misiri jɔli kɔni o hakilina bɛ bɛɛ lajɛlen na an b'a ɲini ala fɛ ala ka a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye an ka jɔ hakilina wɛrɛ tɛ silamɛya hakilina don silamɛya ka taa ɲɛ diinɛ ka taa ɲɛ an denmisɛnninw bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ye cogo min na parce que diinɛ ye o fɛn de ye minnu y'a kɛ olu taara san bayirika n bɛ dɔ foro kɔ denmisɛnninw de bɛ silamɛya jɔ fɛnw ta n'i y'a jateminɛ kira n'a ka sahabaw Abubakar Siriku tun b'a la Usman bun Affan tun b'a la bon bɛɛ ni jɔyɔrɔ don diinɛ la nin fana y'an jɔyɔrɔ ye ala ka diinɛ la bon sababu min nana ni misiri jɔli ye yan nɔ nin kɛnɛ kan filɛ yɔrɔ min na o sera ne ma de baarayɔrɔ la k'a yira k'a fɔ terrain b'u bolo mais moyen t'u ye k'a jɔ o kɛlen don ka cɛncɛn k'a kɔnɔ mais u b'u k'u débrouiller k'u seli a la mais u tɛ se ka lansara ni fitiri lansara ninnu seli a la u bɛ fajiri dɔrɔn de seli ani fitiri ni safo n k'u dɛmɛ pour que a bɛ se ka jɔ cogo min na o fɔ min kɛra n yɛrɛ wulila ka na n nana yɔrɔ lajɛ an y'a ye k'a fɔ tiɲɛ don o b'o cogoya de la o de la an ye an jija k'an timinanja ka jɔli daminɛ an ye san kelen de kɛ ka jɔ n'i y'a jateminɛ nafolo min donna a la parce que ne y'a jateminɛ courant tɛ yan mais ventilo bɛ mɔgɔw kunna bon an ye installation min kɛ o ye installation panneau ye k'a yira k'a fɔ a bɛ se ka misiri bɛ se ka lumière sɔrɔ ani fɛn bɛɛ lajɛlen wagati bɛɛ la su ni tile an y'o installation kɛ o taara jɔ 4 millions na
bon n'i y'a jateminɛ ji ko fɛnɛ b'a la an ye ji fɛnɛ baara kɛ o fɛnɛ taalen jɔ an ye forage sen o fɛnɛ taalen jɔ miliyɔn 4 dɔɔnin na bon misiri yɛrɛ jɔli n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ CFA wari miliyɔn 30 dɔɔnin na. n delila ka dɔw kɛ o kɛra Jalakɔrɔ ji Jalakɔrɔ ji je crois kulu sanfɛ parce que misiriko gɛlɛya tun b'olu fɛnɛ na kosɛbɛ ani jiko gɛlɛya an ye dɔ kɛ yen o dayɛlɛnna sunkalo tɛmɛnen dara sunkalo min kan. ok welewelelaka min bɛ ne fɛ ka ɲɛsin opérateur économique ma o de ye an k'an jija an ka n'an bɛ baara o baara kɛ an ka compte fila créer an ka entreprise compte ka kɛ yen ala fɛnɛ ka compte ka kɛ yen fɛn dɔw bɛ yen nɔ i b'o de bila ala ka compte kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen o bɛ bila entreprise ka compte kɔnɔ parce que an ka système ye o de ye anw fɛ yen nɔ ni misiri jɔra ni wari min ye i b'a sɔrɔ an ma jɔ ni société ka compte yɛrɛ wari société ka compte wari bɛ yen an ye compte dɔ de dayɛlɛ an bɛ se ka k'o di ala ma ala n'i ka compte ye an mana min sɔrɔ an b'o bila a kɔnɔ n'an ye min sɔrɔ an b'o bila a kɔnɔ an bɛ ɲumanya ko n'o de ye an bɛ misiriw jɔ n'o ye an bɛ kalansow jɔ n'o ye an bɛ diinɛ kalanyɔrɔw caman dilan ni o wari de ye min b'a to société fɛnɛ bɛ taa ka sira fɛ nin fɛnɛ min filɛ nin fɛnɛ bɛ taa ka sira fɛ c'est pour cela an yɛrɛ an labanna k'a kɛ jɛkulu de ye jɛkulu min bɛ yen n'an b'a fɔ i n'a fɔ fondation bon an bɛ fɛ k'o de sigi mais an ma papiyew sɔrɔ fɔlɔ o de hukumu kɔnɔna la an ye denmisɛnninw kɔni sigi ka bureau sigi a compte fɛnɛ na an bɛ taa ni mɔgɔw ye maga hiji la fi sabililayi a compte la fɛnɛ an bɛ ala ko baara dɔrɔn de kɛ n'a ye bon an kɔni bɛ min fɔ opérateur économique ye an ka dɔn k'a fɔ an bɛ yen c'est vrai an bɛ business kɛ diɲɛ kɔnɔ c'est vrai kira yɛrɛ ko se kitini ma ko bolo min bɛ sanfɛ o de ka fisa min bɛ duguma Abubakar Sidiki tun bɛ mɔgɔw gɛn ka bɔ misiri kɔnɔ an ka taa baara kɛ baara o de bɛ laban mais c'est vrai an bɛ ka baara kɛ an bɛ ka business kɛ ni mɔgɔ wɛrɛw ye mais an ka hakili to ala fɛnɛ ka business la an ka baara kɛ ni ala ye an ka feere kɛ ala ma n'an ye feere kɛ ala ma ka feere kɛ mɔgɔw ma ka baara kɛ ni ala ye ka baara kɛ ni mɔgɔ wɛrɛw ye a ka ca la ni ala sɔnna an ka laɲini ye min ye an b'a fila bɛ sɔrɔ diɲɛ na an b'a sɔrɔ lahara parce que ala de ko ten kisi ni nɛɛma ma ala ko a ko k'an ka to k'a fɔ rabbana atina fi dunya hasanatan k'an kana da o dɔrɔn mɛn k'an k'a fɔ wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar bon k'an k'o de ɲini an kana diɲɛ dɔrɔn ɲini an ka lahara fɛnɛ ɲini o de la ne bɛ conseil min di opérateur économique tɔw ma an kana ɲɛsin diɲɛ dɔrɔn ma an k'a dɔn k'a fɔ an ye silamɛw denw de an bɛ silamɛ jamana de kan anw de ka ca silamɛw de ka ca ni bɛɛ ye n'ala y'i kɛ min ye i y'o de ye i tɛ se ka kɛ fɛn fila ye diɲɛ kɔnɔ n ye nin ye n ye nin ye o tɛ se ka kɛ i bɛ kɛ silamɛ de ye so a bɛ bɔ a la n'i kɛra silamɛ ye i bɛ jija ka baara kɛ k'i hakili to silamɛya fɛnɛ baara la o de la ne b'o de conseil di n tɔɲɔgɔnw ma hali bi ala ka mɛn tulo d'an bɛɛ ma hali bi ala k'a kɛ an bɛɛ nafalan ye an jɛra diɲɛ kɔnɔ cogo min na ala k'an jɛ jannatul firdausi la o cogoya la silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw fo o y'u ka baara de kɛ parce que diɲɛlatigɛ bɛɛ n'i ka baara mais mɔgɔ bɛ fo i ka baara kɛcogo ɲuman na vraiment an sera karamɔgɔw ma k'a yira u la an ye denmisɛnnin de ye an bɛ yan sigida ye nin ɲini an fɛ an se kɛra nin ye k'a di ala ma an b'a ɲini aw fɛ a kana fara an kan ka baara kɛ u ma gɛlɛya foyi don a la u nana n yɛrɛ jɔɲɔgɔnw fɛnɛ n baaraɲɔgɔnw u camanba nana usine kɔnɔ mɔgɔw mɔgɔ minnu bɛ produit dilan minnu b'a susu usine bɛɛ jɔra sisan bɛɛ lajɛlen nana bɛɛ bɛ yan bi nin ye bɛɛ lajɛlen nisɔndiyako de ye parce que nin ye entreprise ka hɛrɛ de ye nin ye entreprise ka ɲɛtaga de ye nin duwawu minnu bɛ kɛ ani nin seli minnu bɛ kɛ o bɛ dɔ fara an ka société de kan o bɛ dɔ fara société ɲɛtaga kan o b'a to fɛnɛ société kanu bɛ don maliyɛnw na maliyɛnw b'a dɔn k'a fɔ baramuso ko a ma dabɔ anw dɔrɔn poche kɔnɔna kama an y'a dabɔ population bɛɛ lajɛlen kama an y'o prévoir yira mɔgɔw la an ye hôpital fɛnɛ jɔ population ye mɔgɔ caman y'o télé la famille bɛɛ bɛ taa i furakɛ kalo kɔnɔ i bɛ 200 dɔrɔn de sara famille o famille 1000 francs a tɔ bɛɛ hôpital bi jɔ n'a ye bon an hakili la an y'o fɛnɛ kɛ o kɛra o ma mɛn bon an kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye an bɛ bɛɛ fo mɔgɔ sen bɔ wɛrɛw ka se yan an b'u fo an bɛ dugutigiw fo maire tun bɛ an b'u fo an bɛ conseil an bɛ an ka silamɛw ɲɛmɔgɔw fo an bɛ an ka silamɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛmɔgɔba n'o ye Alhaji Diko ye Mami Diko an b'a fo k'a waleɲuman dɔn vraiment a ye min kɛ a diyara n ye a bonyana ma a y'a ka délégation wuli ka na kɛnɛ kan vraiment a diyara n ye a bonyana ma hali bi a bɛ dɔ fara an ka cɛsiri kan a bɛna dɔ fara an fɛnɛ ka courage kan an k'a dɔn toujours k'a fɔ silamɛw an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na an kana fara fara o de fɔra an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na an kana fara fara nin b'a bolo minɛ nin b'a bolo jigin nin ka kurusi tigɛlen don nin ka kurusi bɛ fo duguma ne bolo silamɛya ye kelen de diinɛ ye kelen ye an kuntigi Muhamɛdi ye kelen ye n'an ye ɲɔgɔn minɛ a ka ca la an mago bɛ fanga min na an b'o sɔrɔ n'an ye an fara fara dɔrɔn i b'a ye baara bɛ gɛlɛya an fɛnɛ bolo hali bi ala ka faamuyaliko ɲuman d'an ma Allahumma salli ala Muhamɛdi. An bɛ kɛnɛ min kan an bɛ misiri dayɛlɛ kɛnɛ de kan donc an bɛ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ karamɔgɔ ninnu fo k'u waleɲuman dɔn
misiri dayɛlɛ la misiri ala ka kɛnɛ de ala k'a kɛ sarakatu jariya ni nafakati de Ibrahima n'an baden silamɛ bɛɛ lajɛlen ma anw ye Ibrahima ka gerebu de ye araba tile tan duuru Ibrahima bɛ anw reçoit a bɛ mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen ka nasɔngɔ ni malosɔngɔ di i ma ka an sutara an ka denbayaw bɛɛ lajɛlen cɛ la a yɛrɛ kun y'a daminɛ kɛ araba jama nana caya a nana a tɔ laban kɛ tile tan duuru a bɛ musokɔrɔba ni denmisɛnninw a b'an bɛɛ de reçoit k'an ka malosɔngɔ ni nasɔngɔ d'a ma donc an b'a fo k'a waleɲuman dɔn an yɛrɛ kun hamilen de don an kun t'a dɔn k'a fɔ k'an bɛna Madu Dagolo ɲɔgɔnna sɔrɔ cogoya min na mais ala yɛrɛ y'an sutara Ibrahima kɛra Madu Dagolo filanan de ye an bɛ ala deli ala ka barika don Ibrahima n'an ka nafolo la a bɔra nafolo min na ala k'a didi a bɛ mun ɲini diɲɛnatigɛ la ala k'a nɔgɔya a bɛ sira mun ɲɛ ala k'a kisi o tɔɔrɔ ma ala kana jugu ntanya ala kana jugu s'a kɔrɔ ni jugu jɔlen de don ala k'o da ni mun dalen de don yarabi ala ka kaburu don ani o cɛ ala ka sababu ɲuman k'an ye ala k'an sutara kiraba ni kanu kama salala Mamadu an b'a ɲini ala fɛ nin n'a ɲɔgɔnna baara ala k'a caya jamana in kɔnɔna na duwawu minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔ ala ka duwawu ninnu minɛ an karamɔgɔ min bɔra ka laseli kɛ an b'a ɲini ala fɛ a ye kuma minnu fɔ ala ka a faamuya di mɔgɔw ma k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ duwawu minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔ ala k'a minɛ an ye jamana ala ka basigi don a la olu min kɛra nin misiri in jɔli sababu ɲuman ye an b'a ɲini ala fɛ u y'a kɛ ni nafolo min ye ala kan'a ta yɔrɔ langoloya nin n'a ɲɔgɔnna baara ala k'a kɛbagaw caya silamɛya ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka jamana basigi k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na shirifila jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tinya wilila hangalondi zega tinyeme tinya wilila fala ka chideme Tinya wilila namara shikolumba